Biye tene December kalo kile 12 samba fila ni 22 Mali kunnafoni jabani lajɛbagaw minnu y'an filɛ sanga na waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanama an b'o fo ni ka wale ɲuman dɔn dante foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ o waati sera aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ sa bi sema cɛdenw ka nisɔngoya o yira Albert Bengan sɛbɛn o tagabolo la o ye boloniŋɔnsi gouvernement ani cɛlabɛn jɛkulu min ma ko u m'u ka kɛta olu kɛ. La coordination des mouvements de l'Azawad nama wele ko SEMA ale lajɛ min kɛ sa ka taa décembre kalo tile 7 fo ka taa se tile 9 ma samba fila ni 22 Kidalo kɔnɔna na ka kɛ ni a ka kunnafoni laban o min kɔnɔ sa a ye jalaki bi Mali faamaw kan ko baaraw olu ma kɛ a kɛcogo la kabini san 7 bolonɔ sɛbɛn bila o kɔnɔna na. Hadamadenya jɔ sira o tagabolo la CNDH ale lasɔmini kɛ ko ale fɛ sa maaw ka hakɛ ta cogo o tɛ ka bila nimisi wasa o minɛn kɔnɔ ni waati in na. Jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ Karim Keita ale bɛ lamɛnnikɛw ka jalaki minɛn kɔnɔ ni wagati in na ka sababu kɛ yurugu min ni a y'o kɛ ka to debitiya o la ko a ye surafɛn caman o de minɛ. Lakɔlisow datugulen no halisa ka jolo dugu o kɔnɔna na o la sa maaw bɛ nbɛdaw la walasa k'u ka sankɔrɔta o ɲini société civile tɔn caman kɛrɛnkɛrɛnnenya na sigida ka fɔ ale fɛnɛ sen bɛ nin ko in na mɔgɔw wulila kabini juma tɛmɛnen ka jolo dugu kɔnɔna na walasa ka bataki ci sɛrɛngili ɲɛma olu ma bataki min kɔnɔ sa u b'a ɲini ko fɛrɛ jɔnjɔn ka se ka tigɛ joona lakɔliso ninnu bɛ se ka dayɛlɛ teliya la cogo min na. Mali kunnafoni jabani lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔni an b'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.